Mbalimao, très urgent et très bonne nouvelle. Aïwa, Malion, billet mardi 20 septembre 2022. Bonne nouvelle, foloflombe Malion. Ko irisuka président Abora, Kabe Asimi Kobi, Kabe Asimi Koshini. Ameseki Bidadiga, billet mardi 20 septembre 2022. Malion, irisuka président de Boraka Kuma, Kani Asimi Kumana Kalo Temelena. Kaiwa ko irisube Mali Kobi, Kube Mali Koshini. Irisuka président de Boraka Foshisan. Ameno video kala sansan ambola me. Mais yananga o video kala mbe kuma kelendoro ne fo Malion yana. Mali mogo kanga na limu ke onina. Président Assimi aye ni message ci président Assimi c'est très urgent. Ni Mali nana onina uku jija. Ukana kuma Ivoirien ka kusturasiko kuma ka onade. Mali e plainte nous do oni contre la. Uku jija ka kuma odeka. Ode anna kunye. Ode bato djembebe da anna. Maintenant on a oda donc kuma wera ula uba la distraction konna de. Donc il faut que le président Moufo Kabeka Assimi de Mbalma a vidéo flène a unanga janga vidéo na jefolo après me sera do nouvelle tour la sang. Nous saluons la représentation diplomatique du Mali. Nous avons un partenariat de longue durée et nous espérons le renforcement de ces relations. Et en mois d'août, j'ai eu une discussion prolongée avec l'autorité du gouvernement temporaire et nous sommes mis d'accord sur la nécessité de poursuivre nos efforts communs en matière de lutte contre l'extrémisme religieux et le terrorisme. Et la Russie continuera à apporter tout son soutien au peuple malien et notamment en matière alimentaire, de produits industriels et d'engrais. Nous continuerons à travailler dans le domaine humanitaire et intellectuel avec notamment le nombre de places pour les citoyens maliens souhaitant faire leurs études dans les universités russes. Après-demain, le Mali fêtera son indépendance et nous souhaitons sincèrement tous les Maliens pour cette fête. Je rappelle que pendant la deuxième guerre... Maliens, comment bela djele flâner? La dit. Bonne nouvelle de Rafrabe nango nyafaya yaninga nyinako. Ko dogono ka dugula banjakara. Armée malienne tara kataka opération spéciale do keno. Dugu munundo, dugu saba, Sofara, Pignari, Anisio. Terrorisme febe kumbo ya befaka. Ambalma obora ka tegere badi fo. Maliens ou bonne nouvelle bi. Ka nyefo onyana. Irisuka président Boraka assurance di Mali président ma Vladimir Poutine no irisuka président agogo Assimi kidaka sinoko ko foite ko Assimi koni Assimi mago be jena tege fen na mais seginga kuma ko ne ma fode irisuka président de Boraka fo aye ambassadeur Afrique ambassadeur irisuka président ya Afrique ambassadeur bedi invité Moscou anu sigira ka kuma ako kabe Afrique ko irisuba oromina bi ko perelen be ko ka Afrique jamana be deme jamana o jamana na be Afrique ni geleya bukan nu mogo be marama feuna nu mogo be fenrewla et irisu ka président dini discours ke ate teme air flakan air fladron a clara discours la 600 do ya semaine commentaire la ko irisu ka président kuma na donjume irisu ka président kuma na bide 600 ate teme air flakan a kuma na sa ate teme air flakan ako Kabe kani Assimi kumana kalo temelena irisu ka président dada fo ko iwa ko irisu be ka Mali deme ambero na ko bi awa ko irisu be continue ko ka Mali deme ko urma dogode ko dogona te blende ko irisu be ka Mali deme awa irisu be continue ka Mali deme ko ni Mali mogo be dumuni na céréale la ko u keleme ka nga céréale munu bloqué irisu ka président ko ni ala sonama ko irisu be na deme wero ke Mali ko ni malien demu fana be fe ko kata kalanke irisu ka dugula ko problème tala ku bi se kata kalanke ku ban deme non seulement ka terroristu kele ka ba Mali kono u be tla kan deme anga école yere bi se ka nya cogo ya mina malien demu bi se ka kalango nyuma soro cogo ya mina irisu ka président bora ko kuma o de fo ako kani Assimi kumana le mois passé Vladimir Poutine na fo de akuma ka metla ka sega ka bela jelinga be irisu ka président ko kale ni président Assimi kumana kalo temelena ko vraiment ko tout va bien ko Mali ko allez yara mogo munu me ka fo ko mercenaire de Wagner de irisuka président yere de bora ka nogo boala pew kale de be ko ka Assimi deme awa kale be Assimi deme awa le be Mali deme Mali doronte de ako kabe Algérie deme ako kabe Libye deme ako kabe Mali deme ako ko problème terroriste kele fenfenbe Sahel konana ko irisu bena wuli ku u keleke fari yere de dasisa ko fo terroriste kele ka ban pew
kawa kolu te sinogo blende o ye mun fo o do yi mena irisu ka président yɛrɛ kumakan kala tuguni ka sega kan malien munu ma bɔ a kalama u ka dɔn ka fɔ irisu ka président a ko kani Assimi kumana président Assimi kano kumana ko tout se passe très bien Vladimir Poutine n'a fɔ mais yani nga ta ɲɛfɛ mba ɲini an ka autorité de transition mɔgɔw fɛ n'u nana Nations Unies na malien bɛɛ ka bɔ le samedi 24 septembre 2022 malien bɛɛ ka bɔ Manhattan New York kɔnɔ yan malien fɛn fɛn bɛ Amérique dugu dugu la bɛɛ ka na samedi don n'o bɛ bɛn septembre kalo tile 24 ma an ka taa Mali supporter africain bɛɛ ivoirien guinéen bɛɛ ka na u kɛlen bɛ ka plan dɔ de tracer président Assimi ɲa o ye plan jumɛn ye u bɛ fɛ ka Alassane Ouattara o kana fɔ ko olu ka mercenaires k'olu ka sɔrɔsiw bɛ Mali bolo dɛ u bɛ fɛ k'o kumaw de ta k'o da ONU na an b'a deli Assimi fa a ye nin vidéo ni vocal ci Assimi ma président Assimi a kɛ Ala kama premier ministre colonel Maïga Ablaye Maïga a kɛ Ala kama kana Côte d'Ivoire tɔgɔ bɔ i da ONU siège la i kana Côte d'Ivoire tɔgɔ fɔ kana Alassane Ouattara tɔgɔ fɔ u bɛ Alassane Ouattara utiliser de i ma ivoirien fana ko k'u bɛ bɔ u bɛ fɛ ka kɛ ka Mali ni Côte d'Ivoire de bila ɲɔgɔn na walasa Mali ye plainte min don Faransi contre la k'o plainte k'o kɔ dogo k'o saboter k'o da kɛrɛfɛ u bɛ na ni Côte d'Ivoire problème di i m'a ye ONU ɲɛmɔgɔba yɛrɛ kumana le secrétaire général ko mercenaire tɛ dɛ mais aw ye ONU ɲɛmɔgɔba bɔlen ye ko Mali ye plainte min don Faransi contre la ko Faransi de bɛ ka terroriste armé ko kuma aw ye ONU mɔgɔ jumɛn ka kuma kan parce que u bɛ fɛ ka Faransi kɔ dogo di an b'a deli an ka autorité de transition mɔgɔ fɛ u ka kɛ Ala na kira kama n'u nana ONU na u ka kɛ Ala kama u kana Côte d'Ivoire tɔgɔ b'u da a ye nin message ci Assimi ka sɔrɔ ko n bolo fila bɛɛ kɔ komi Assimi deli a ka kɛ Ala kama a kana Côte d'Ivoire tɔgɔ fɔ a kana Côte d'Ivoire sɔrɔsi tɔgɔ fɔ a kana a k'i tilen Faransi ma an ka plainte bɛ Faransi de contre la an bɛ fɛ Mali ni Mali autorités nana u k'u tilen n'u taara tribune sanfɛ u ka kɛ Ala kama u kana faga ni jigilatigɛ ye maître le premier ministre Ablaye Maïga colonel Ablaye Maïga il surnomme le ko je répète encore ni tagara ka taa Côte d'Ivoire tɔgɔ fɔ malien bɛ ba ye dɛ n tɛ tiɲɛ n bɛ ka tiɲɛ fɔ aw ɲɛna dɛ n'a taara Côte d'Ivoire tɔgɔ fɔ ka taa ɲɔgɔn sama sama Côte d'Ivoire sɔrɔsiw don dɛ mercenaire don dɛ mercenaire tɛ dɛ u bɛ fɛ k'aw bila distraction de kɔnɔna na a y'a kɛ Ala kama n'aw nana a k'aw ɲɛsin Faransi ma Faransi bɛ k'a kɔ dogo de ka na ni Côte d'Ivoire mercenaire ko kuma ye donc an b'a ɲini an ka autorité de transition fɛ n'u nana New York kɔnɔ yan u kana Côte d'Ivoire tɔgɔ b'u da Faransi o de bɛ ka terroriste armé a preuve filɛ nin ye a ye taa kuma Faransi kan malien bɛna bɔ malien bɛɛ bɛ bɔ samedi don k'aw supporter aw kana n jigila tigɛ dɛ kelen aw kana n jigila tigɛ dɛ fila aw kana n jigila tigɛ dɛ saba n'a y'an jigila tigɛ ne bɛ bɔ video la k'a fɔ n ka y'an jigila tigɛ yɔrɔ cɛ de ye ne ye o a y'a kɛ Ala kama an tɛ fɛ ka n tɛ fɛ kɛrɛni min ka minɛ samedi don quoi n tɛ fɛ ka mɛn ko Ablaye Diop taara ka taga kuma Côte d'Ivoire kan n'i y'a kɛ dɔrɔn i b'a bɛɛ faga n'a y'a kɛ a b'an bɛɛ faga a ye taa kuma an bɛ ka bɔ an tɛ Côte d'Ivoire kɛlɛ la kɛlɛ tɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ dɛ kɛlɛ b'an ni Faransi de cɛ n'u y'aw bila distraction kɔnɔ na ko an ka taa kuma Côte d'Ivoire problème kan dɔrɔn a b'an bɛɛ faga panafricain bɛɛ bɛna bɔ ka Mali supporter parce que Mali ye plainte don Faransi de contre la awa an bɛɛ fɔ a ka t'o kuma de fɔ awa o de ye cɛya fana ye mais ka taa kuma Côte d'Ivoire kan ayiwa an tɛ fɛ aw ko kɛ dɛ n'aw kɛ a b'an faga ni jigilatigɛ ye awa n bɔra kuma la malien minnu ko ko Irisu ka président bɔra a ye kuma mun fɔ Segu Tunkara ne kasira de bi Irisu ka président Vladimir Poutine a kumana a ko Mali ka indépendance ye sini ŋɛnɛ parce que sisan b'a sɔrɔ Irisu bɛ le 21 na ni ma fili heure tɛ kelen ye Irisu ka président ko il souhaite bonne fête d'indépendance au Mali k'awa k'a bɛ Mali kɔ awa bɛ Mali dɛmɛ mun ye dumuni ko ta fanfɛla ye ko Irisu bɛna dumuni caman ba di maliyɛnw ma k'a ni Assimi kumana Irisu ka président ko k'ale ni Assimi kumana Irisu ka président ko k'ale bɛ ka Mali dɛmɛ awa ale bɛ Mali dɛmɛ awa Mali tɛ bin ale Poutine yɛrɛ sigilen ɲɛna ko c'est terminé maliyɛnw bɛna k'a la dɛ mɛn da ye mɛn tigi la a yɛrɛ ka Irisu ka président kumakan ma a yɛrɛ bɛ ka mun fɔ donc maliyɛnw pɛrɛ parte Irisu ka président kumana a kumakan filɛ nin aw n'an ka jɛ k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna Ala bɛ Mali fɛ dɛ maliyɛnw Ala b'an fɛ voilà a ye nin yɔrɔ lajɛ. Nous saluons la représentation diplomatique du Mali. Nous avons un partenariat de longue durée et nous espérons le renforcement des sur la nécessité. Donc, Malien, aya yɔrɔ lajɛ dɛ, n bɛna segin a yɔrɔ kan. Irisu ka président bɛ ka kuma mun fɔ, kabako ko don, a y'a lamɛn.
Nous saluons la représentation diplomatique du Mali. Nous avons un partenariat de longue durée et nous espérons le renforcement de ces relations. Et en mois d'août, j'ai eu une discussion prolongée avec l'autorité du gouvernement temporaire et nous sommes mis d'accord sur la nécessité de poursuivre nos efforts communs en matière de lutte contre l'extrémisme religieux et le terrorisme. Et la Russie continuera à apporter tout son soutien au peuple malien et notamment en matière alimentaire, de produits industriels et d'engrais. Nous continuerons à travailler dans le domaine humanitaire et intellectuel avec notamment le nombre de places pour les citoyens maliens souhaitant faire leurs études dans les universités russes. Après-demain, le Mali fêtera son indépendance et nous souhaitons sincèrement tous les Maliens pour cette fête. Je rappelle que pendant la Deuxième Guerre mondiale... Mandiang, ninkera bide, irisuka présent kumana bi, adeteme air flaka. Nyere fara ngara segu tukara kara darbe fambe. Akera doro nya oron tige doro awa flaw nya korokoi. Irisuka présent yenu kuma fo bidi. Kani asimi kumana kalo temelena. Ko asimi ko kaka ndeme. Ko Mali mago be fen fenna. Kabe ka bedi Mali mabi. Kawa ko Mali te bi ale ngana de. Non seulement à Koko, mounou me ka koule ko Wagner de a donta botane. C'est l'état russe. Irisuka présent noko bo kuma la sa. Ako kale ere de be ka Mali deme. Akuma mabansawa. Awa kate Mali ko bla fana. Awa kabe Mali deme. Kani asimi kumana kani asimi kaliba fuko bomonin kalama. Irisuka présent ko katerege de asimi kui. Kube buru ube kafe ni buru be minyogo fe. Ku kadi. Ko asimi ki dap kuluba ko kasino ko ngomira la modi. Ko problème fo ite. Kabe Mali problème réglé tout de suite. Yo de fa bela jelengena. Ngo Mali baraka be Mali la kui. Irisuka présent bora ko sande. Ko asimi ki daga sino ko ngomira la modi. Kale clara ka bara la kui. Ema prévu be Mali ko. Ema Mali aradaru be Mali bolo avec Faransa ka arada prévu me Mali contrôle la. Ni Mali keni be faka kuna wolo soro ni Mali nana son zirina ni Mali be fe dien be ka kulena to u kana Alassane Ouattara to fo. Asima kela kama iga figa ministre fly le premier ministre Maïga colonel Maïga et Ablaye Diop ministre des affaires étrangères kana Alassane Ouattara to fo de kana Côte d'Ivoire to fo nous une question posée kuna Côte d'Ivoire ka aya fo ka ateo jabi aw nana France de kama awa ay prévu ka France contre ambe ko de kono de ante fe ka kuma were fo imanklo la France ka lebu dien be ki dati tout Macron kungolo chamachela 1.2 terrain ante fe ka Côte d'Ivoire to ko menklo la hal Ivoirien kulula hal Ivoirien yan fanene kan banene agana Ivoirien si jabi France be ka Côte d'Ivoire blade ka on a distrait Alassane Ouattara ba don très bien Mumbai donc c'est ça ou Alassane Ouattara de blanc au cas on a distrait agana bo distraction kono de donc Malien ala de baraka do Assimi Goïta la a ere irisuka président bora kuma na sisa no et puis président Assimi kuma do ke anye information de soro ko Mali e douani fenge mu jokunu douani siège mi jokunu depuis 1960 c'est la première fois depuis 1960 que l'administration des douanes du Mali disposera d'une infrastructure construite spécialement pour abriter les services centraux de la DG des douanes. Depuis l'indépendance Borala, depuis Moribo Kedagatam Borala, Fobi, président Mouye douane ka fin joyere, ka jo, douane moko ka fin joli mkara, a photo be a mwa photo irala. Depuis l'indépendance Borala na Fobi, président Folo Miyake Djembe Oye Assimi est rentré dans l'histoire. Aïwa moko djougou fefe fana be ka Mali kele, abe ka be koda fiena, abe liburabi, abe be ka yerengini bi, ka nyafo ngena, moko shike na désespéré, atakou be ka ke, Bamako ka ta kenyeba, atakou be ka ke. Anye message for autorité de transport moko ye, ou gokou be ka disposition ta. Donc, beki da ka sinogo, ko be ka régler. Anga police moko fana be barala, aye police moko fana fou, Malien. Police fana wula, police ya communiqué dobla, mena police ka communiqué kala. Ko moko munu be ka barakasi ke Bamako konana. Police ya communiqué ke koutara bo a réseau ka. Police ka communiqué flani. Communiqué de presse. Dans la nuit de dimanche au lundi 19 septembre 2022, les éléments du commissariat de police de Sirakoro, Megetana, ont démantelé un réseau composé de 5 malfrats, tous impliqués dans les braquages du week-end à Kalabankoro, Sirakoro, Megetana et la cité BMSA. Une perquisition effectuée à leur domicile a permis la découverte d'un pistolet mitrailleur PM, un pistolet automatique PA et un chargeur PM GAMI.
Le directeur général de la police nationale félicite le personnel du commissariat de Silakoro Megetana pour cet acte bravoure et rassure la population que la police poursuivra avec courage et détermination sa lutte contre la criminalité et la délinquance sous toutes ses formes. Il s'est compté sur la bonne collaboration de la population en termes de renseignements pour anticiper et démanteler dans tous leurs réseaux criminels. Le directeur général, inspecteur général de police, chevalier de l'ordre national, et Suleiman Traoré, voilà, Suleiman Traoré, à Toraoudi. Donc, Maliens, on a communiqué qu'à l'ensemble, non. Donc, à Bela Djelea, police, on a baradouman mbake. Alors, quand l'armée malienne fait un kounou, et dogono ka dugula Mali armée bora ka taga attaquer ke dugu minna kata terrorisme faga dugu sabadi dugu folo togo Sofara dugu flana togo Pignari dugu sabana togo ko Sio bi anya information sur ko les actions d'hier ayala jede pays dogon bombardements sont en cours dans la zone de Sofara, Pignara et Sia. Au Karakunu, bi ou Nisonjalemba, en Balma dogono Nisonjalemba ko les actions d'hier des braves soldats maliens ont été un succès et les opérations continuent. Vive les femmes et vive tous les résistants. Comment bana peu. Alors Malien qui préparé samedi 24 septembre. Never pile. Beka nyon soro 42nd Street and 2nd Avenue. Malien mounoume Philadelphie. Malien mounoume Californie. Malien mounoume Washington. Aw bela jelenkana. Anga mbolo di nyokoma. Anga marchi bake. Anga autorité soutenue. Anga plenty mbe France contre la. An boku nyode 1.2 trait. Ala ka hereke malie. Aka be chevre. Yana nga bol vidéo la. Anga information tellement ndosro. Koube ou yoro de non. Et ce jour mardi 20 septembre 2022 vers 4 h du matin, détonation d'une mine sur la route numéro 16 entre Bla et San, localité village Kola. Donc terrorisme be kata minu do Bla ani Sanchela la utara kataka yoro do détonation ke yoro do la ayra nyaba vidéo la. Ni bete bala ni biga yere ma horonya ko no fe ko be bi so. Ambe autorité de transition ko président Assimi ambi ko ala ka here ki ala kara foy ke Assimina mogo ni ta Assimi fa ala ki ngefio mogo ni ta Assimi fa ala ki ke yeko fly mogo ni be fe ka Assimi genga bo fanga ni la ala ki yere gengi boy ka fanga la ni mogo te fe nyaka da Assimi ka ala ka foy ko ni mogo be fe ka Assimi ka fanga détruit ala ka fe yir la mumigira Assimi ko ala ka akili nyuma di Assimi ma ala ka to Assimi ni forte changement ka barake président Assimi ambi fe mais ijija ni forte changement ka barake no yere wolo debu sudan pari no M5 RP awa yere wolo ka wole be bema shiningene 22 septembre beka nyongo sur boulevard de l'Indépendance la mesigi oroka malien aye une vidéo aye ni orani partager de et billet mardi 20 septembre 2022 communication tellement fla communication folo jumenge ko yere wolo ka wole be bema 22 septembre 14 h ni selefana seli banadro beka nyongo sur boulevard de l'Indépendance la ko kam ayira kante ministre ma fait yere wolo ka wole be malien bema beka nyongo sur boulevard de l'Indépendance la segu ka fana bolembe kayika bolembe malien beka boy ka dugula pacifiquement pas de violence kayira kante ministre ma fait o yere wolo ka wole flana be no ko M5 RFP ko ka conférence do be bi mardi na ni Lazara seli bana no 16h ko M5 mogo be bela maison de la presse la beka ta nyongo soro ye ko chika me M5 RFP bolo ka nyesi malien de bela jelema o information tellement de be ni samedi fana samedi, le samedi 24 septembre 2022, Beka Nyongo sur 9h, 42e sortie la Manhattan, Ode Kundo, Akambe.